Rabbil alamin masa abarika yo ambe ala tantu ya ka ala wale nyumando ya jabar Allah ya arhaman ya arhayim malikul qudus salamul mu'min mu'aymin azizul jabbar el ghafir li gahar ya lawa ala bi itande mbadala jabate sumayara nga koma chiede sangwe wo jeli muso ni kira jemba nyumani ikote tiya abada jeli lamini denu awni wula ba musa denu aluni wula jeli bili mamarenu aluni wula ne be ngakanu korode barikada 86 o kanu makurase foka biladila kanu makurase ndejini barikada ayasoro ni Abidjan bishi atulu bibo kodo wali tunkadi de abini sen tunkadi de ayasoro tonto adama jara balolembe gie bana sala ayasoro garange babu ya balolembe ayasoro shaka damele balolembe be gie do ya de ni Abidjan ge tumani na bajala yenta kando asina benyana aba afodema aye farani na de ni ne ka sono nyine ni te bongono ha awa jawaye nyanganu ara sunu ka jamaye sewa jamaye la ila kila jamaye nyanganu jamaye la ila mamadu la awa jamaye nyanganu jamaye ara sunu ka jamaye sewa jamaye la ila kila jamaye nyanganu jamaye la ila mamadu la jamaye Jesu abarikane edondo abile nanko maraka ukaso itura ne ko jombe ko mbarena fo maraka dugula itura nko de Jesu yeko bekene ikera ne ko miya odo ya soro mbe sina ya gelen ko maraka ufi yene de dai ko la modi mama jata kode kala jula sago yen koloshi ufara bi kolosi podu yakaba ibade musoka barika bamu jemani sayere bisadola kala jula sago yo ala mine den dogo ala bi itande ala mine ndogo ni bebi ba yere bi ba surtout akono fe ala mine kadi ala mani bebe ba kala jula sago yo nyolonka nyagate ni jula ba nyagate sawali nina mafili neni ndongile ninda abeni sengila ali nina be misiri ko namu ali ba musa jere namu ete pese wale de ali ni la mana misiri ko we ala ka kuli ne o temba le konte kuyate o temba le konte korle um barikata ne bi nakana abija ka donga bo kone masse ni bi ko ne kera pese wale 100% parce que quand on dit qu'on fait, c'est pas parce que ça pique à quoi il y a quoi il est servi, ça pique le dos. Né to bas de la bolo Sami. C'était en 86. Oui, puis après nous allons mourir falaye. Aïe mourir quand des bâtiments à terre. Ni douille de kadouille. Surtout quand on sort hera bo tout kono. Nani mam jamani jera. Ani jesa kone. Ni madulo so wote bedo ulan plateau de. Ala yere de yako kurane kono komi amanyo o wale ni mando atale ala wale ni mando. Sukuye ala kaya ba noro to ni kadai. Absura ke dobe jamai no tabi jugale tai shiri. Kama mwati yere kanda. Waso to yere jira to yere yere jira te waso silame ate mo fili tai beta. Ambe silame jingi wallahi. Ne ala mana ni bisuku no roka ke tono ambe abla ala kamine kono me ko ta ko ni ra ko na si ko haidara muso sigile ay ne te haidara ay ne fiate ni ko kani batama ele muso ni ra fona tube abatu mana wati mina bete jeliala na ma jigini do na to kuma ate fefo ka do ajini ne fona kan ki da te meni yoni na fiate wallahi ko sa ti pa ka here jani ne do ni de do wallahi ne do okay wallahi parce que amano ndiando jama kuma no wallahi saki yalo yara gala ala kasangora ka di amin ya rabbi mo mo ni ne polosi
jeliya la n b'i kɔlɔsi sabu i ye n kɔlɔsi jeli tɛ ko min ma bɔ a kalama ko ni saga tun bɛ bajala jabate bolo yan ani jeli jɔbɔgɔ jeli tɛ min t'o kalama ne fana disco fana suruku an bɛɛ tun bɛ nin du in kɔrɔ yan o tɛ sisan ko ye dɛ ne ka kuma ni 86 o bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko ne sani ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min ne sa de y'a kɛ an jaba fana ka kɔɲɔ bɛ kɛ don kɔɲɔ fana n'a bɛ kɛ don min ne de b'a kɛ ne bɛ se ka kɛ festiwale de f'i la hali n kana da fɛn wɛrɛ ma dɛ hali ni bɛ si misiri kɔnɔ jabatilakaw ne y'aw ka kuyate de ne y'aw ka kuyate de fo ka diɲɛ wuli ni Fatu ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye a ye n dɛmɛ ka diɲɛ ne ka san 30 kuma de fɔ dɛ ni Fatu a ye fɛn bɛɛ k'a ye Baru ye muso a ye dujɔmuso sɔrɔ Baru y'o sɔrɔ dɛ a ye dujɔmuso sɔrɔ Ala ka laban ɲɛ Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu حفظهما وهو العلي العظيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الحكم تكسر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون النار كان اليقين ثم لتسألون يومئذ